Ka kɛɲɛ ni minisiri falen min kɛla Mali kɔnɔ kɔsa in na, maliden dɔw ka yeta la ko minisiri kura minnu sen donnen filɛ baaraw la k'a caman ye kodɔnnangaraw ye minnu bɛna kɛ sababu ye ka jamana ka laɲiniw sabati. Brahima Fofana kɛnyɛrɛ ye baarakɛla don. Ni gouvernement kura in ne kɔni hakilina la vraiment a ɲɛna parce que n'i y'a jateminɛ an bɛ yɔrɔ min na bi Mali bɛ chantier de la. Mali bɛ ka développement dɔ de ɲini, Mali bɛ ka souveraineté dɔ de ɲini. Kuma caman tɛ min na i kana ni technocrates ye. Technocrates ye mɔgɔ minnu sen tɛ politique ko la, u sen tɛ jɛkulu ko la. U bilala yɔrɔ min na n b'a dɔn vraiment u bɛ se ka baara ɲuman kɛ yen, u bɛ se ka fɛnba de kɛ yen, wa kuma caman tɛ caya. Mahaman Mariko ale fana ye kɛnyɛrɛ ye baarakɛla ye. A y'a yira k'a fɔ ko yɛlɛma min donnen filɛ gouvernement na k'o tɛ balina ko ye ka sababu kɛ fɛn saba ye. Kabi wagati tɛmɛnen ninnu na an y'a ye k'a fɔ minisiri min tun bɛ yen n'o ye Lamine Seydou Traoré n'a tun ɲɛsinnen don énergie ni jiko ma, u y'ale falen k'ale jɔyɔrɔ kalifa ministre de l'économie na. O tun bɛ fɛn dɔ bolodali yira. Référendum min kɛra, mobilisation ba ma se ka kɛ référendum nin na. Donc o bɛɛ bɛ hakilina dɔw yira. Sabanan ye min ye fana, a yirala k'a fɔ ni kalata minnu bɛna kɛ, maaw kan ka ye transition in kɔdonni ba la n'a baarakɛli ye minnu tɛ n'a ye kalata la. Donc ninnu fɛn saba ninnu ne hakili la n'i y'a jateminɛ ninnu bɛ se ka kala yɛlɛmali in kofɔ. Ne tɔgɔ ye Musa Bagayogo, ne ye conseiller communal ye commune 4 mairie la. Effectivement jamana mago tun bɛ gouvernement kura la parce que a ka ca ni san caman ye ni gouvernement ma deli ka ɲɔgɔn mɛnni kɛ, n'i ma fili u ye san 2 kɛ, alors que Mali gouvernement caman bɛ u tɛ tɛmɛ san 1 wala san 1 ni dɔɔni kan. Donc président mago bɛ baara kuraw caman na, surtout énergie kuranko sira fɛ, la vie chère donc n'o ye balo ka nɔgɔya ani sɛnɛ engrais ko ni fɛnw sira fɛ. Donc a tun ka kan effectivement donc gouvernement ka falen. Maa dɔw fɛnɛ ka yeta la ko yaasa baara ka kɛ a kɛcogo la ko minisiriso minnu ka baara ye jamana yakubayali ye k'u ni nafolo mun ka kan ko ka bila u ka bolo kan. Ramata Timbeli. Donc bɛɛ de baara kɛ an bɛ se k'o de fɔ parce que Mali problème ka ca il faut mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ minnu bilala la u ka dɔn k'a fɔ baara ma nɔgɔn. An ka président bɛ ka baara minnu kɛ a b'a se kɛ pour que ka peut-être budget dɔ fara bi ministère ka nafolo kan pour que u bɛ se ka pauvreté ni fantanya ni emploi denmisɛnninw ka emploi surtout ko o bila ba la kosɛbɛ. Min ye minisiriw ka ladala ɲɔgɔn ye min bɛ kɛ araba o araba ni minisiri kura minnu tala gouvernement kɔnɔ u bɛɛ lajɛlen tun bɛ a kɛnɛ kan. Colonel Assimi Goïta ale ye ladilikan caman jalatigɛ u ye mun bɛ tali kɛ jamana ka baara kan ka taa sira minnu kan yaasa jamanadenw olu ka se ka wasa sɔrɔ u ka baarakɛtaw la. Mariam Kuyati ka laseli don ka bɔ Bamako, VOA Bambara.